Liverpool 4-1. Mohamed Salah allait floquer bido 27e minute. Alvarez allait taper égalisé. Donc, on va taper 1-1. Mi-temps belle mina drone De Bruyne allait bido 86e minute. Au coffre de Gundogan allait do 53e minute. Ani List allait do 74 minutes. Tiens là, bon, City et Liverpool c'est gagné. Mi premier mi-temps donc mi utu me ɲɔgɔn mais deuxième mi-temps donc u ye ballon kɛ un kan donc Liverpool ma ye deuxième mi-temps donc City mɔgɔ ninnu ye ballon bɛɛ k'u ta ye donc on dirait que u ye un kan yɛrɛ sigi Liverpool da la tiɲɛ yɛrɛ la bon Liverpool ɲinama ça va pas quoi donc n'u mu cogo dɔ est ce que san wɛrɛ yɛrɛ u bɛ taa Ligue des Champions na donc nin match in kɔfɛ u bɛ kɛ fo 6e place de la donc mɔgɔw b'an yɛrɛ ɲininka ni san wɛrɛ ni ka sɔrɔ n'u bɛ qualifier ka taa Ligue des Champions yɛrɛ la fɔlɔ donc n'u bɛ position min na u ka position man ɲi ni ne tun b'an bolo a y'a abonné donc kelen de don an bɛ ɲɔgɔn bolo merci beaucoup